Naumana Shagasila Naumana Naumana Amanyanabo Naumana Shagasila Naumana Naumana Alimana Majura Wajulila Nimana Naumana Adayana Nimana Alamisa Suseleno Nimana Naumana Adayana Amanimana Maubinyi Ningalike Nimana Naumana Adayana Awanimana Kadoni Kunafoli Dauma Nimana Naumana Adayana Awanimana Kanyiningali Jabi Nimana Nimana Adayana Kasakangikana Kamo Bebo Lila Gigana Nimana Adayana Shakangikana Bashagasila Yogana Nimana Adayana Kasakangikana Ningaumbe Botibila Gigana Nimana Adayana Shakanimana Umbebe Kumbala Nimana Nimana Adayana Shakanimana Lameni Jama Sigimbe Gigana Nimana Adayana Shakanimana Ka Allah Bonye Fawunye Bi Nimana Nimana Adayana Shakanimana Ka Kira Bonye Fawunye Bi Nimana Nimana Adayana Walaile Mana Ka Nyiningali Jabi Nimana Nimana Adayana Shakanimana Maude Be Kumbala Nimana Nimana Adayana Kabla Nimana Kadina Nyangami Kadure Nimana Nimana Adayana Walaile Mana Kadina Nyanabwa Aunyeke Naumana Nimana Adayana Naumana Arajo Majurayo Naumana Naumana Amanyanabo Naumana Daramogo Sharayo Naumana Naumana Amanyanabo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه ومن اقتفى آثاره إلى يوم الدين. عما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنغا قدامنا يكون الله سبحانه وتعالى بركة لي بسم الله الرحمن الرحيم. على تناتمنكم ما صلك كيلون وعلى كرنمنا كسونيمو ناجيمونك ani mama tugurolu ko fo ka taa se jo dɔ ma. An b'a fɔ a ma salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu. Ɲininkali min dira ntɛnɛnsu ja tɛmɛnen ni an b'o jaabi kɛnɛ kan. Ɲininkaliba fɔlɔ fɔlɔ o ye muso ye. Muso ka ɲininkali ye ko cɛ min muso fila b'a bolo ani kelen taara jamana kɔnɔ, a jɔlen bɛ n'o dépense bɛɛ lajɛlen ye, wa a tora ka min to so se t'o ye se k'a yɛrɛ balo. Cɛ fana jɔlen tɛ ni a ka hakɛ ye. O tuma ko o bɛ cogo di? Ɲininkaliba filanan o y'an balimakɛ Tijani Sankare weleni ko yɛrɛ o ka saji ta k'a sɔrɔ i lankolon de lawura bɛ kɛ ko o bɛ ci. Ba sabanan o y'an balimakɛ Tijani Sankare weleni tuguni ko y'a lɔn a ka ɲininkali ye ka kaburu kɛ cikɛyɔrɔ ye, ka kaburu dɔ kɛ foro ye, k'a kɛ cikɛyɔrɔ ye, o bɛ di. An ka ɲininkaliba naaninan o ye Musa bɔ Jalado ko ale ka renseignement ye dɔ filila ka wari ci o la ko ale ye wari in dun, mɛ maa min ye wari n ce ko ale t'o dun. Laba duurunan o ye Sidu Kulubali Dangado Madina Saho. Ne maa min janaba baara ale dun b'a ka ko ni safunɛ ye, a bɛ jariba kɔli fɔlɔ de kɛ wa walima a bɛɛ b'a ka ko ni safunɛ ye fɔlɔ. An ka ɲininkaliba wɔɔrɔnan o ye an balimakɛ Sɛku Tarawele Kulukɔrɔ ko dɔnkilidala n'a sɛgɛra a taara hiji. Nin ye dɔnkili santɛyɔrɔ a taara hiji la, a sera ka na faso la, yalo a bɛ sɛ ka taara a ka baara in ma n'o ye dɔnkilidan ye, walima a bɛ tubi ka bɔ a ma. An ka ɲininkaliba wɔɔrɔnkilan na Alhasana Sela ko ale bɛ muso yan filɛ bi min na, i bɛ ɲɔ ɲigin ni jigoni ye, i bɛ jigoni da ɲɔ kan wa yalo ka kan wa. Ɲininkaliba seginna o y'an balimakɛ Muhamadu, a ko mɔgɔw dɔ bɛ yen i b'i ka bagan bila forow kɛrɛfɛ k'a sɔrɔ maa tɛ bagan ninnu nɔfɛ, ko yala o bɛɛ bɛn wa. Ɲininkaliba kɔnɔntɔnna Muhamadu Sila Bamanko ko fini min bɛ yen ne b'a dɔn kɔɲɔmuso la k'i b'a fɔ ma wali, ko yali o donni bɛɛ bɛn wa. An ka ɲininkaliba tan na o y'an balimakɛ Hamadi Njayi Toba Kasi. Ni maa y'a ɲini maa fɛ a ka Ala deli a ye, a ye wari dɔ d'a ma ko 50, a dɔrɔ 50 d'a ma ko Ala y'a kɛ mako man ɲi. O de o kuma na n ye don a kan a bɛ wari segin wa. Ɲininkali minnu dira o ye ninnu. Ɲininkaliba fɔlɔ fɔlɔ lam yusamma o ye muso ye. Muso ka ɲininkali ye ko cɛ min Muso fila b'a bolo ani kelen taara jamana kɔnɔ, a jɔlen bɛ n'o dépense bɛɛ lajɛlen ye. Wa a tora ka min to so, se t'o ye, se k'a yɛrɛ balo. Cɛ fana jɔlen tɛ ni a ka hakɛ ye. O tuma ko o bɛ cogo di? Nin cɛ ni muso fila b'a bolo ani kelen taara taama na, o b'a fɛ yen, a jɔlen bɛ n'o hakɛ bɛɛ lajɛlen ye. A taara ka min to yan, o tɛ se a yɛrɛ kɔrɔ. Yan fana tɛ foyi bila ka taara ma ko o bɛ ten. O jaabi, an b'a fɔ hiya mukhayyaratun bayna al-baqa'i fi ismatihi wa talaq. Muso ni sariya la, nin kɔni koɲɛ b'ale yɛrɛ bolo. N'a yɛrɛ b'a dɔn a bɛ se ka sigi k'a yɛrɛ balo, k'a yɛrɛ jiya, k'a yɛrɛ balo, o don. A n'a ko yɛrɛ fana, o tuma na a ye se ka sigi nin degun nin tɔɔrɔ in kan, a b'a yɛrɛ ta, sarasira b'a bolo, a b'a furu sa. Muso muso ni jɛ dɛsɛra a kɔrɔ, cɛ bɛ taama na, a bɛ sigi la, o muso ka balo ye wajibi de ye cɛ kan. Muso ka balo, a ka fɛɛrɛ bɔ a ka sigiyɔrɔ, o ye cɛ ka wajibi de ye. Ni cɛ jɛ n'a dɛsɛra a muso kɔrɔ, aa ni muso ko a bɛ sigi o denw ka k'a mun, a ka ɲi. Mɛ n'a ko ale se ka sigi nin degun nin tɔɔrɔ in ka sira b'a bolo, a k'a furu tigɛ, a k'a furu sa. Asallahu tawfiq. Ɲininkaliba filanan, o y'an balimakɛ Tijani Sankare wuleni ko yɛrɛ ka saji ta k'a sɔrɔ i lankolon de, i lawura bɛ kɛ, ko o bɛ ci. Awɔ, jaabi, wala basa bi zalik. Ka saji ta k'a sɔrɔ finiw t'i la, a baasi t'o la. Mɛ ni janaba ko kɔni tɛ, ni laada ko tɛ, a k'a k'a sɔrɔ a sɔrɔli de ka ɲi. Ni saji don, a ka saji in ta k'a sɔrɔ a sɔrɔli don, o de ka ɲi. Mɛ wajibi tɛ. Mɛ n'a y'a sɔrɔ janaba fanfɛla don, o kɔni ta'arri hunak, aya, o ye amru wajib. Ka saji ta k'a sɔrɔ i lankolon don, fini t'i kan na, o tɛ fɛn kɛ saji la. هذا هو الجواب. Yan ka ɲininkali ba sabanan, y'an balimakɛ Tijani Sankare wulenin tuguni ko y'a lɔn, a ka ɲininkali ka kaburu kɛ cikɛyɔrɔ ye, ka kaburu dɔ kɛ foro ye, k'a kɛ cikɛyɔrɔ ye, ko ale bɛ bi o bɛ di? O jaabi, aljawab, la yajuz اتخاذ المقبرات مزرعة ولو طالت المدة. قال خليل: والقبر حبس لا يمشى عليه ولا ينبش ما دام به. قال الشارح الدرديري في شرحه: لا بناؤه دارا ولا حرثه للزراعة. قال الدسوقي في حاشيته: ولا يجوز أخذ حجارة المقابر الفانية لبناء قنطرة أو مسجد أو دار بلولا. وقوله ولا حرث للزراعة، لكن لو هرهت جعل كراؤه في مؤنة دفن الفقراء. Ka kaburu kɛ, ka kaburu ci kɛ k'a kɛ foro ye, a tɛ bɛn. O jaabi, a tɛ bɛn. Ka kaburu kɛ, ka kaburu foro ci kɛ, a tɛ bɛn, har n'a kɛra kaburu kaburudo kɔrɔkɔrɔ de ye, a tɛ bɛn. So ko kaburu habusu do, yaani a tɛ bɛn maa ka taama kaburu kan, a tɛ bɛn ka kaburu wuguba, maadama n'a kolo bɛ, a tɛ bɛn ka wuguba. Kaburu k'a dilan ka so jɔ a kɔ, a tɛ bɛn. K'a kɛ ciko yɔrɔ ye, a tɛ bɛn. Fara minnu bɛ kaburu la walima kulumɛkulu kulu minnu bila kaburu la suku yanfa a n'a sen yanfa walima an b'a ko na kaburu min ye k'o fura ninnu k'o birikun ninnu ta k'i bɛ taa kɛ fiyɛ dɔ ye a tɛ bɛn. Fara minnu bɛ kaburu dɔ la an bɛ fara minnu don kaburu la walima simanbirikunu bɛ k'a la walima fɛn min n'a bɛ kɛ kaburu la maa k'o ta k'i bɛ taa fɛn dilan n'a ye k'i bɛ taa don i ka so kɔrɔ walima misiri walima du a tɛ bɛn. Dɔnnibaaw ko ka kaburu fura k'a ci k'a tɛ bɛn mɛ n'i y'a kɛ kumana komi n'i y'a luye maa ma misaliya la wari min mana sɔrɔ a tɛ d'a tigi ma fantan minnu bɛ se t'i ye olu ka so koɲɛw i ka doniw i ka so kolenw n'a ɲɔgɔnna i b'a dépense o la kaburu a tɛ ci kɛ. Nasallahu tawfiq. An ka ɲininkaliba naaninan o ye Musa bɔ Jalado ko ale ka renseignement ye dɔ filila ka wari ci o la bon ko ale ye wari in dun mɛ maa min ye wari in ci ko ale t'o dɔn. Ɔ ko an b'a fɔ jaabi alwajibu alayha radduhu ila sahibi raqim nin wari a bɛ kuma a tigi dɔnnen to a nana limɔrɔ min kɔ dɔnnen don i b'a sago limɔrɔ in na i kana dun n'i y'a dun i ye haramu dun maa filila e ka Orange Money e ka limɔrɔ kan ka wari dɔ bila o kan i ta tɛ a na limɔrɔ min kɛ i b'a sago o limɔrɔ kelen ma n'i y'a dun i ye haramu dun. An ka ɲininkaliba duurunan o ye Sidu Kulubali Dangado Madina Sawo ne maa min janaba baara ale dun b'a ka ko ni safunɛ ye a bɛ jariba kɔli fɔlɔ de kɛ wa walima a bɛɛ b'a ka ko ni safunɛ ye fɔlɔ an b'a fɔ min ka ɲi min y'a ka wajibi ye fɔlɔ a k'o wuli ka bɔ a yɛrɛ kan n'o ye janaba ko ye o de ka ɲi kɔfɛ a na ko ni safunɛ ye o de ka ɲi min babil mubadarati ila taati mɛ n'a a fɔlɔla k'a ko ni safunɛ fana ye ko bɛ k'a ka jaraba ko kɛ a bɛ wasa kɛ mɛ min kɔni ka ɲi min ye wajibi y'a kan n'o ye janaba ye a k'o bɔ a yɛrɛ la fɔlɔ o de ka ɲi kɔfɛ n'a bɛ ko ni safunɛ n'a ko ni safunɛ ye. Asallahu tawfiq. An ka ɲininkaliba wɔɔrɔnan o ye an balimakɛ Segu Tarawele Kulukɔrɔ ko dɔnkilidala n'a sɛgɛra a taara hiji nin ye dɔnkili santɛri a taara hiji la a sɛgɛra ka na faso la yalo a bɛ sɛgɛn ka taara a ka baara in ma n'o ye dɔnkilidan ye walima a bɛ tubi ka bɔ a ma an b'a fɔ ترك ما كنت ترتكب من المعاصي بدل الحج علامة قبول حجك. A ko i ka hiji minɛ ni taamasiyɛn maa ma i taara hiji min b'a la k'a fɔ i ka hiji minɛ i kun bɛ kojugu minnu kɛ i kun b'a la so minnu kɛ n'i y'o k'olu to yen dɔrɔn i b'a la k'a fɔ i hiji i ka hiji minɛnen to Ala kɛra don ko الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة أو كما قال. hiji minɛnen Ala mana maa ma k'i hiji minɛ o sara tɛ foyi ye fo arijana i kun bɛ fɛn min kɛ a kɛra santeriya dɔnkilida dɔnkili minnu tɛ bɛn komi an b'a dɔnkili dɔnkili dɔ bɛ o bɛɛ bɛ dɔnkili dɔ bɛ o tɛ bɛn dɔnkili minnu tɛ bɛn n'a sɔrɔ i ka baara kun y'o ye i taara hiji la n'i nana o dɔnkili ani fɛn wɛrɛ minnu bɛ nin i b'a bɛɛ lajɛlen k'a to yen n'i y'o kɛ dɔrɔn o b'a la k'a fɔ ko hijiw a minɛnen don ni hiji minɛna a sara ye arijana de ye. كما قال الصادق المصدوق. نسأل الله التوفيق. An ka ɲininkaliba wolonwula Alhasana Sela ko ale bɛ muso yan filɛ bi min na, i bɛ ɲɔ ɲigin ni jigoni ye, i bɛ jigoni da ɲɔ kan wa yala o ka kan wa? An b'a fɔ لا بأس بذلك، بل تناول الدخل بنخاله أصح وأفضل كما ثبت ذلك في الطب. Ka ɲɔ ka je ka dajugu na, a bɛ bɛn, a sabatara yɛrɛ furakɛlibaw bolo, dɔgɔtɔrɔw bolo, ka ɲɔ n'a bu dun, o de ka ɲi adamaden ma kosɛbɛ kosɛbɛ. Ɲɔ n'a bu, k'olu dun ɲɔgɔn fɛ, o de ka ɲi adamaden ka kɛnɛya ma. Nin ye sabatara في علم الطب. O de kosɔn Ala kɛra tile, sahabaw tile, ka ɲɔ susu ka bo bɔ a la, walima se ka fewu ka bo bɔ a la, o kun tɛ yen. Olu kun b'a n'a bu de kɛ ɲɔgɔn na. O de kosɔn olu de ka kɛnɛya ka gere ka tɛmɛ an ta kan. Kɛnɛya min kun b'olu ye, o tɛ anw ye. Anw ka ɲɛgɛn bɛ cayara, an n'a ɲɔ, an n'a fulo, an bɛ bu bɔ a la ko fɛn tun, an na fɛn wɛrɛ bɔ a la, n'o fana tɛnten k'a dɔn ko karakata. هذا عجيب. Laɲini ye min ye dɔrɔn, ka jigoni da ɲɔ k'a bɛɛ bɛn, fɛn t'a la, a bɛɛ bɛn sariya la. O de ka ɲi fana kɛnɛya fanfɛla fɛ. أسأل الله التوفيق. Ɲininkali seginna, y'an balimakɛ Muhamadu, a ko mɔgɔw dɔ bɛ yen, i b'i ka bagan bila forow kɛrɛfɛ k'a sɔrɔ maa tɛ bagan ninnu nɔfɛ, ko yala o bɛɛ bɛn wa? An b'a fɔ jaabi: إرسال الدواب مع إهمالها قرب المزارع أو بين الحقول لا يجوز لتوقع وقوعها في المزرعة وإفسادها فيها. O jaabi, ka bagan bila foro kɛrɛfɛ walima foro cɛla k'a sɔrɔ maa tɛ nɔfɛ, bon, an dun b'a dɔn bagan dun bɛna don forow kɔnɔ, i bɛna tiɲɛni kɛ ka, o tɛ bɛn. N'i bɛ bagan bila, a ma i k'a siri ni juru ye, juru min i b'a bila hakɛ n'a tɛ don mɔgɔw ka foro la, walima k'a sɔrɔ gɛnba bɛ bagan in nɔfɛ. O ye wajibi ye ka bagan bila ten ka mɔgɔ ka hakɛ tiɲɛ, a tɛ bɛn dɛ, a tɛ bɛn cogo si. Zulumon, a tɛ bɛn. An k'an ka hakili to an ka baganw na, i kana taa tiɲɛni kɛ k'a di gɛnbaw walima k'a sɔrɔ. O ye wajibi ye ka bagan bila furaw cɛla, i bɛ tiɲɛni kɛ, a tɛ bɛn dɛ, a tɛ bɛn cogo si. An ka ɲininkaliba kɔnɔntɔnna, Muhamadu Sila Bamanko, ko fini min bɛ yen ne b'a dɔn kɔɲɔmuso la k'i b'a fɔ ma wali, ko yali o doni bɛ bɛn wa? Ɲininkaliba kɔnɔntɔnna, Muhamadu Sila Bamanko, ko kɔɲɔmuso bɛ fini min don n'i b'a fɔ wali, ko hali o bɛ cogo di? I b'a fɔ n'a ya fini o fini n'a bɛ muso siri, n'a b'a farikolo siri, o doni bɛ bɛn. Fini o fini n'a tɛ muso farikolo siri, so k'o dɔn ka bɔ n'a ye kɛnɛ kɛnɛ ma, a tɛ bɛn. An ka ɲininkaliba tan na, o y'an balimakɛ Hamadi Njayi Toba Kasi. Ni maa y'a ɲini maa fɛ a ka Ala deli a ye, a ye wari dɔ d'a ma ko 50, a dɔrɔ 50 d'a ma, ko Ala y'a kɛ mako mɛn mako man ɲi, o de kuma na n ye duwawu kɛ, a bɛ wari segin wa? O jaabi, ne y'a ɲini maa fɛ a ka duwawu k'i ye, an b'a lajɛ. N'a y'a sɔrɔ a y'a sariti bon n bɛ mako in dilan, n bɛ ala deli ka mako, ne mako ɲɛna n tɛ ye nin ye, ni n'a ma ɲɛ n ka fɛn tera, o tuma na n'a ye wari in sara, ne mako ɲɛna, ne mako ma ɲɛ, a b'a ka wasa. Mɛ n'a m'o sariti, e bɛ ala de deli. O tuma na ni min y'ala, n'a y'a sɔrɔ a y'ala deli yɛrɛ yɛrɛ, mako in ka deli sira minnu fɛ yen, n'o ye ala deli, n'a y'olu kɛ a ɲɛma, mako ɲɛna, a kɛra ale ye ka laɲini, a ma k'o ye o, a ka wari y'a ta ye. N'a y'a sɔrɔ i ma musharatatu kɛ, amma n'a y'a sɔrɔ y'a sariti kabini ko daminɛ, a n ko ne kɔni bɛ n ka baara kɛ, n'a ɲɛna o don, n'a ma ɲɛ fana n ka juru tera ma, n'a ɲɛna o don, n'a ma ɲɛ, n'a sɔrɔ a ka wari min, a b'a ka wari sagi. Mɛ n'a ma kɛ ten, e ye ala deli, mɛ ko in ma ɲɛ, a y'a kɛ, an b'a fɔ duwa ma jaabi, an t'a fɔ duwa ma jaabi, aw ka laɲini ye min ye, a ma k'o ye, ayi, a ka halala, a tɛ dɔrɔmɛ kelen sagi, madama n'a y'a sɔrɔ a y'ala deli yɛrɛ yɛrɛ. An b'a fɔ maaw ye, n'a ye maaw ka wari minɛ ko a b'a la deli ye, a kana da kɛ sunɔgɔ ye. Fɛn minnu kan ka kɛ, a kan ka deli fɛn olu dɔnnen to. O tuma ne ye an bɛ ala de n'o sira ninnu ye, mɛ ka maaw ka wari minɛ k'a kɛ dakɛ sunɔgɔ ye, a tɛ duwawu kɛ, mako ɲɛna, a ma ɲɛ, o ye haramu minɛ. Mɛ ni e y'i se kɛ, i ye ala deli bi asma'ul husna aw bi qira'ati alquran, o tuma na i ye wari minɛ ka halala don. Min ye wari di, a kɛra ale ka laɲini ye, a ma kɛ a ka laɲini ye o, i ka halala don. Bari ala kɛra ko n'i ye duwawu kɛ a kɛcogo yɛrɛ yɛrɛ la, n'i ye ala deli, a bɛ jaabi. Mɛ jaabi cogo saba don. Aw ka laɲini ye fɛn min yɛrɛ yɛrɛ ye, a bɛ se ka kɛ, a bɛ ko yɛrɛ yɛrɛ ye, a bɛ se ka kɛ yɛrɛ fana, a tɛ ko ye, ko dɔ bɛna o de kɛ giri ka tɛmɛ nin kan. O tuma duwawu bɛ o kunbɛn, walima i n'a sɔrɔ ɲɛ lara. Wa n'i y'ala deli n'a tɔgɔ ye, n'i y'a deli ni ala tɔgɔ ye, i y'ala deli ni kuranɛ ayaw ye, e y'a kɛ min kama, a kɛra o ye, a ma kɛ o ye o, i ka baraji bɛ ye. Ka ala deli k'i ma nafa sɔrɔ a la, o tɛ kɛ la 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 abada. N'i ye ala deli n'a tɔgɔ selimaw ye, n'a ka kuma selimaw ye, o tuma na duwawu e ka sɛgɛn tɛ kɛ fu ye abada. Ala de ko an k'ale ala wele, a b'an jaabi. O tuma na e ye o ɲamarukan in kɛ, e ye ala deli, e ka jɔnya jira, k'ala ka sejira na, k'ala ka se n'a ka masaya jira, bari ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini ale ala de fɛ. E k'o sɛgɛn kɛ, o ka kɛ fu ye, o tɛ kɛ abada. I ye ala deli kun min kama, o kɛra o, o ma kɛ o, i ka sɛgɛn ni la yadhhabu batilan. Mashallah, to ɲininkali minnu dira, o ye ninnu, ala ye jaabi min, o ye nin ye. Wa n'a kɛra sababa ye, huwa ma narju, awa n'a kɛra o tana ye, fal insan mahallu khata wa nisyan. N b'a fɔ ala, n bɛ i deli, نسألك ربنا أن تعفو عنا وتغفر ذنوبنا وتستر عيوبنا وعوراتنا في الدنيا والآخرة، وتسعدنا سعادة لا نشقى بعدها أبدا، آمين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لقاؤنا مع العلماء، لقاؤنا مع العلماء، لقاؤنا مع العلماء، لقاؤنا مع العلماء، علماؤنا هم الأنوار، لقاؤنا مع العلماء، علماؤنا هم الأنوار. الأنهار. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا فمحمدنا علماؤنا أصحابه. لقاؤنا مع العلماء. إذا كنت لا تعرف ربك لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. فسل من يرشدك إلى الله لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. إذا كان المرء جاهلا لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. فسل العلماء بالعلم لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا دواؤنا علماؤنا شفاؤنا. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا أنوارنا علماؤنا سراجنا. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا فمحمدنا علماؤنا أصحابه. لقاؤنا مع العلماء. إذا كنت لا تعرف ربك لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. فسل من يرشدك إلى الله لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. إذا كان المرء جاهلا لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. فسل العلماء بالعلم لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا أنوارنا علماؤنا سراجنا. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا فمحمدنا علماؤنا أصحابه. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا هم الأنوار. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا سراجنا علماؤنا دواؤنا. لقاؤنا مع العلماء. إذا كنت لا تعرف ربك لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. فسل من يرشدك إلى الله لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. إذا كان المرء جاهلا لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. فسل العلماء بالعلم لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا أنوارنا علماؤنا سراجنا. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا شفاؤنا علماؤنا شفاؤنا. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا أنوارنا علماؤنا دواؤنا. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء.